jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump tun be Miami furuba kiriso dɔ la kunu. An bɛ a tigɛ an da la ne sigantanya ye k'a fɔ an nɔ tɛ a la a ka soronadonnikɛla Todd Blanche ka fɔ la kiri senfɛ. Nin kiri min daminɛnen filɛ nin ye bɛna sɔn ka kɛ dankaridi gɛlɛnbaw ye a ka san 2024 jamana kuntigi ɲini cɛbɔya kofɔliw n'a bɛ wele nanzarakan na ko campagne la. San 76 républicain cɛmɔgɔba nin jalakilen don k'a fɔ k'a ye dankari kɛ l'Amérique jamana ka furuba gundo gafe dɔw la. Sɔrɔdasiw ka baarakɛ taabolo tigɛlenw ani kunnafoni gɛlɛnw jamana ka fiɲɛma maramafɛnw olu taabolo dɔw kan n'a bɛ wele nanzarakan na ko arme nucléaire ne u filili ye a ka Mar a Largo Floride mara la soba ɲɛgɛnw ana a veranda kɔrɔlaw la. A jalakilen don fɛnɛ k'a y'i banko ka gafe kofɔlen ninnu lasegi hakaja kiri wililen bɛ a nɔfɛ. A bɛ ɲangi k'a da kan k'a fɔ k'a ye makunin kɛ furuba lakana gundo kunnafoniw kan ne a bɛ wele nanzarakan na ko rétention illégale d'information portant sur la sécurité nationale ka fara fɛnɛ a kan k'a fɔ k'a ye dankari kɛ kiri hakɛw la ne seereya nkalonw tigɛliw ye. Arabadon kiritigɛla ye a lakodɔnniya a ka ɲangili 37 ninnu kan. Kabini a ka jalakili waati la Trump dama dogo a la k'a fɔ ko dabiri galonw de sigisigira ɲɔgɔn kan ko k'a bari ale la ko yaasa ko k'a ka cɛbɔya bali san 2024 jamana kuntigiya ɲiniw la k'a ta k'a bɔ Joe Biden ɲɛ min fɛnɛ be a ka cɛbɔya dafali la. Trump ka baarakɛdenw be kan ka cikanw bila a kɔkɔrɔdonbagaw ma bɔlɔlɔsiraw fɛ ne ka u galabu don u ka wuli ka jɔ ka nafolokun fara ɲɔgɔn kan yaasa ka bolomadɛmɛli kɛ a ka soronadonni koɲɛw la.